Sariya bulon lajɛ bɔgɔ ni waati jamana kɔnɔ yani jamana kɔ kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jɛmukan sariya bulon kɛnɛ kan. Sariya bulon jɛmukan kɔnɔ bi an da bɛna se min ma o de ye min ye Mali péage baarakɛlaw ni an ka sirakunw na an bɛ péagew ye kuma caman na an ka duguba siraw la an b'a ye k'a fɔ péagew bɛ yen anw bɛ musaka dɔ sara o yɔrɔ ninnu na faso ale fana kɛn bɛ k'a kɛ musaka ɲini yɔrɔ ye walasa dɔ ka don a ka wagane kɔnɔna na. Baara minnu b'o la maa minnu bɛ o baara la u fana ye laɲini kɛ k'u b'a fɛ ka baara bila kɛ o la ni jamukan bɛ anw bolo ko sariya bulon an b'o wele ka na u lamɛn sariya ko de don n'i ko k'i bɛ baara bila i b'a bila sariya kɔnɔna na an bɛ an ɲɛsin an ka jamana sariya suma ma a sariya sen 20 ka se 21 ma o bɛ na ni laɲiniw senfɔ min ye droit de grève ye baara bila hakɛw ani syndicat yɛrɛ ka baara n'o ye lafasali kulu u ka laɲiniw a baara kɛcogoyaw ka se ka o ɲɛfɔ jamana sariya suma kɔnɔ article 20 et 21 de la constitution du Mali. Wala bi an ka maa wele o kɛnɛ kan ale de ye monsieur Soumaïla Semega, secrétaire aux affaires sociales. Babu an bɛna sigi ka nun don ni nka ni aw an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Okumu kɔnɔ hakilina ale de ye nin le thème du jour préavis de grève de la section syndicale des péagistes du Mali affiliée à la Centrale démocratique du Mali CDTM. Babu ni aw an se ka faamuyali sɔrɔ a la k'a fɔ gɛlɛya min bɛ nin baara ninnu na o ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ hakaja ka bɔ u ka baara ta la ka se an bɛ don min na bi ma o ye minnu sɔrɔ gɛlɛya la laɲini minnu bolo ka ɲɛsin jamana ma u na se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ kelen kan anw tɛ maa bɔ maa la minisiri an ka weleli sera a ma an ye lettre sɛbɛn ka bila a ka tabali kan minisiriso la a bɛ san kelen ni kɔ bɔ minisiri a mana anw ka kɛnɛ kan an tɛ maa jalaki mais a bɛ dɔn na k'a fɔ anw ta tɛ maa ko ye anw ta ye jamana forobacɛw ka baara dɔnni ye o la Babu tedi aw an bɛna faamuyali sɔrɔ a la bi an n'an ka maa welele monsieur Soumaïla Semega u ka lafasali kulu ale ɲɛmɔgɔya so tɔgɔ la Babu an b'a donni kan sɔɔni inshallah. Monsieur Semega an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn e nali la bi an ka nin kɛnɛ kan walasa ka se ka na masala min ye aw syndicaw ka laɲini ye ani aw ye baara bila hakilina min boloda walasa jamanadenw k'a dɔn a bɛ ka baara bila kun min na laɲini jumɛn bɛ aw bolo i y'o min kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Salamu alaikum Sirifila télé lamɛnbagaw a n'a filɛbagaw monsieur Suntura an b'i yɛrɛ fo bi ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo a y'an bisimila aw ka télé so la bi a diyara n ye a bonyana ma b'aw fo kan. A diyara n ye bi min ye aw ka hakilina ye ka baara bila kɛ baara bila in hakilina a nana na cogo jumɛn na laɲini jumɛn bɛ aw bolo ni olu ma se ka sabati a bɛna baara bila. Voilà monsieur Suntura i ka kuma a diyara n ye ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ye a jateminɛ an ko poste de péage ninnu dayɛlɛla depuis 2006 n'i y'a jateminɛ ka a daminɛ 2006 la ka n'a bila fo 2020 na an bɛ baarayɔrɔ la an bɛ baara la condition gɛlɛmanw na n ka condition ka gɛlɛn bon an y'a jate de minɛ k'a fɔ ko yɛlɛma foyi ma don an ka ɲɛtaga la n'o ye an ka avancement ye en échelon en grade ani an ka salaire la donc an ko wajibi fo an ka wuli k'an jɔ ka o ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun b'a la donc o de hukumu kɔnɔna la an y'an ka syndicat créé k'an affilié CDTM na donc an y'an ka laɲiniw ta ka don ka cahier de charge kɔnɔ en 2020 en octobre 2020 donc au taale gouvernement ɲɛkɔrɔ ils ont eu gain de cause an ka laɲini tun ye k'an don accord d'établissement kɔnɔ parce que an ye accord d'établissement in découvrir an y'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ ka boli an kan an dun ka baara yɔrɔ n'i y'a jateminɛ administration ale ni terrain de don donc o de kama an ye an ka accord d'établissement application ɲini an kan avec tous ses spécificités ale ni loi pipi min ni Asimi yɛrɛ y'a créé ni baarakɛla tora kɛlɛkɛyɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn an ka poste ninnu bɛ kɔfɛ de i bɛ tɛmɛ Mali poste bɛɛ de la i bɛ se an ka poste la poste ninnu ye attaqueliw daminɛ depuis fɛn jamana ye basigibaliya sɔrɔ donc an ka mɔgɔ 10 de sara o la an ka mɔgɔ 10 de sara an bɛ tasi voilà duwawu don k'u ye ala k'u hinɛ k'u dayɔrɔ suma mɔgɔ laban yɛrɛ u y'o faga tile fɛ de ale fagara 7 heures de a ka baarayɔrɔ la donc o de kama an dusuma kasalen don an wulila ka laɲiniw kɛ pour que an bɛ se ka bila an ka hakɛw kɔnɔna la bon o hukumu kɔnɔ
loi pipi na salon u ye a lajɛ u ye mɔgɔ damadɔ mɔgɔ 15 ta an ka fɛn na an bɛ Asimi yɛrɛ fo la ka wale ɲuman dɔ la kosɛbɛ u y'an ka mɔgɔw lajɛ mɔgɔ minnu ka papier ser'u ma o kɛra mɔgɔ 15 olu ta olu kɔni talen don en charge u bɛ furakɛ u bɛ fɛn bɛɛ mais problème ye mun ye an yɛrɛ ka accord d'établissement in application o de ye gɛlɛya ye bi voilà donc nin kɛnɛ in kan n'i nana a ka di anw ye fɛn dɔw bɛ tubabukan na i ka se ka walawala bamanankan na i bɛ ka kuma ta ka segin ko accord d'établissement mais bamanankan na a bɛ se ka fɔ k'a fɔ ni laɲini jumɛn ye walasa minnu bɛ k'a lajɛ togoda la u ka se ka faamu accord d'établissement ye mun ye an ka yɔrɔ a bɛ komi jamana ka entreprise jamana ka cakɛda dɔ de don an fana ni fonction publique fana tɛ kelen ye jamana ka cakɛda dɔ don bon olu cakɛda ninnu gafe dɔ de bɛ yen nɔ o de b'u lawaleya o de baara bɛ kɛ ni olu de ye o gafe de bɛ wele ko accord d'établissement a bɛ créer no a bɛ bila sen kan n'o de ye a kan ka taabolo minnu kɛ ani a yɛrɛ sigikun ye mun ye ani a bɛ kuma a fɛn bɛɛ kan baarakɛla kan ka mun kɛ i man ka mun kɛ ani i kan ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo di i man ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo di donc accord in de bɛ kuma o kan ala o de tɔgɔ ko accord d'établissement d'accord voilà an bɛ se ka continuer i tun bɛ ka jamanakuntigi fo ka waleɲuman dɔn très bien ko a ye hakilina dɔ ta min bɛ kɛ sababu ye ni i tora kɛlɛda la parce que aw ka maa ninnu i b'a sɔrɔ lakanabagaw bɛ ko caman b'a kɔnɔna na ko minnu bɛ to a la ko jamana yɛrɛ bɛ don u donni kɔrɔ walasa ka u ntaɲanen ka somɔgɔ minnu t'u kɔ muso ni denw ka se ka dɛmɛ don u ma i y'o kuma fɔ o kɔfɛ voilà o kɔfɛ donc sisan an ka PV de conciliation signé na en 28 décembre 2021 gouvernement du Mali ni ɲɔgɔn cɛ ministre de la fonction publique bɛ sisan o de y'a signé avec notre secrétaire général CDTM ale ni patronat mɔgɔw a signé ni o don ka na bila bi la a ma se ka lawaleya ka bila sen kan parce que waati min na a bɛ fɔ ko ka an commission in daminɛni parce que i b'a dɔn ni commission in daminɛna yan'a ka fori a bɛ waati dɔ de kɛ a fɔra ko mununu b'u ka baarayɔrɔ la u ma deli ka échelon falen u ma grade falen san 16 ka sara ma falen anw yɛrɛ t'a dɔn ko o baarakɛjɛkulu bɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ donc aw ta k'u don accord kɔnɔ bon olu an ka direction fermali mɔgɔw ye an ta k'an bila accord kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ min donna baara la 2006 o mun donna 7 o mun donna hali 2020 mɔgɔ minnu bɛ san 16 baara la o mun bɛ san 2 san 3 u ye bɛɛ ta ka bɛɛ bila 2021 kɔnɔ ayi an m'o faamu mais ni o lajɛ sisan o bɛ i n'a fɔ san 16 in i ma san caman baara u y'a kɛ e ka kuma in b'o voilà ne ka kuma in b'o de u y'a kɛ de i b'a fɔ ko baarakɛla fɛn o fɛn bɛ entreprise in kɔnɔ fermali kɔnɔ bɛɛ ye baara daminɛ ɲinan y'a san 4 ye parce que avancement est chaque 2 ans de u y'an transposer k'an bila PA1 échelon 2 échelon san o san i bɛ échelon falen donc u y'an bila échelon 2nan na o bɛ komi an ye san 4 de kɛ baara la ka sɔrɔ an ye san 16 de an ye san 16 de kɛ baara la donc an ko ye majɛ ye an wulila an taara an ka direction fɛ a sɔrɔ directeur falen nana kɛ an ko an ka transposition ma ɲɛ a k'a lajɛ an ka fɛɛrɛ kɛ baarayɔrɔ in an bɛɛ de ta ye mɔgɔ si facɛn tɛ an ka sigi k'a lajɛ an bɛ se k'a dilan cogo min a ko baasi tɛ mais an ye waati jan sigi don laban min na an bɛna ka taara ma an nana fɛ yen ko vraiment a lajɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamu a y'an nasigi a ka secrétariat la heure 1 kɔfɛ k'ale tɛ se k'an reçoit an dimi kojugu an taara ministre nɔfɛ madame Dambele Madina ka cabinet alhamdulillah a don an ye jigisigi sɔrɔ u y'a a ko problème t'a la ko ministre ko k'a b'an voir a kelen k'an voir an ko madame an ka transposition de ma ɲɛ an ka document filɛ an bolo Mali fonction publique de y'a signé noir c'est blanc k'a fɔ a ye denmisɛn ninnu ta k'u don aw ka accord kɔnɔ fermali accord kɔnɔ ka tila tuguni k'u ka grade n'u ka échelon d'u ma o de bɛ wele ko ancienneté a ko bon k'ale t'o kalama mais sisan a bɛna document ninnu bɛɛ ta k'a ci fonction publique ministre ma olu minnu bɛ baarako sariyaw ɲɛdɔn ale bɛ goudron ko de dɔn ale est ingénieur en génie civil ale bɛ goudron ko dɔrɔn de ɲɛdɔn ouais je sais pas un pont et chaussée ale bɛ goudron ko de ɲɛdɔn donc a tɛ foyi dɔn transposition ko la bon o kɛlen ka kɛ sisan an y'an sigi ka waati jan kɛ u bɛ k'an bila yɔrɔw na ɲɛ foyi ma sɔrɔ a la donc en date du 15 décembre 2022 an taara an ka préavis don fonction publique la an k'an ka fɛn signé na ɲinan y'a san a bɛ ɲini ka kɛ san 1 ma o ma an ka ko ɲɛnabɔ an ma jusqu'à présent an ma régulariser an ka gradiw ma ta an ka échelon ma ta an ka sara ma bɔ a nɔ la donc an kɛlen k'o dɔn olu y'an wele ka na sa fonction publique mɔgɔw y'an wele ka na table de conciliation kan conciliation ye cɛ fɔ ni kan bɛn fonction publique mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ k'a piloter ale ni ale ni direction du fer ale ni ministre so mɔgɔw ani an syndicat an k'u ma anw ma caman ɲini aw fɛ fɔlɔ an y'an ka grève don anw ta ye hakɛ ko de parce que n'i y'a jateminɛ
anga point folo la anyemu fo o ye an mako banga différentiel de salaire la parce que ni a jateminɛ an bɛ sara mun ta ani sara mun bilalen don an tɔgɔ la accord d'établissement na kelen tɛ donc an régulariser len fana tɛ ale ni tuguni ka an donna baara la en 2006 mais c'est à partir de 2013 o commencera ka prime d'ancienneté sara ɲɛ donc o différent o arrière minnu bɛ kɔfɛ u k'a lajɛ an ka hakɛ de don mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ wajibiya k'a jɛ i ka hakɛ kɔ donc an tora ɲɔgɔn sama masa min ala ye transport mɔgɔw ma sɔn fonction publique mɔgɔw bɛ u ma sɔn an bolo k'olu tɛ se ka anw régulage k'an ka fɛn kɛ parce que u t'a dɔn a wari bɛ taa bɛn hakɛ min ma an ko bon an ka bonne foi kama komi fonction publique mɔgɔw a y'o insister jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko jamana ɲagamini man d'ale ye ko guerre tɛ armée arrangée hokumu kɔnɔ an fana b'a yira halisa k'an ye jamana in den an tɛ transition juguya la an tɛ mɔgɔ juguya la an bɛ sɔn an bɛ taa commission technique in na pour que dɔrɔn cɛfɔ ni kanbɛn kɔnɔ an k'an ka hakɛ sɔrɔ an ko fonction publique mɔgɔ an b'aw de ta comme témoin sinon an yɛrɛ ka mɔgɔ ninnu an n'u ye san kelen de kɛ nin ko la an b'a dɔn cɔ madina n'a ka mɔgɔw t'a fɛ k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ donc o kɛlen sisan le 6 février n k'a fɔ le 6 février non 6 janvier madina ye commission technique in créé commission technique in créé la a créé ni conflit d'intérêt parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min y'an ka droit tiɲɛ ani mɔgɔ min kɛra président ye olu bɛɛ bɛ o du kelen kɔnɔ donc mais an ka bonne foi kama an continue na mangaw nana tia commission kɔnɔna la a fɔra ko DNT mɔgɔw de bɛ baara in ɲɛdɔn direction nationale de travail donc a ko fermali mɔgɔw ka denmisɛnninw n'u ka contrat d'u ma wa PV de conciliation mun signé fɛn fonction publique fɛ u ka na n'a ye ale ni accord d'établissement o dilen ka na u ma u y'u ka transposition kɛ à partir de 2009 an ka secrétaire général y'u ɲininka ko mun de y'a kɛ 2009 an dun ka contrat la a sɛbɛnnen don monsieur Seydou Diallo est classé en catégorie B4 selon l'accord d'établissement donc depuis en ce moment accord bɛ yen nɔ u ko non an bɛ baara kɛ ni sariya de accord mun dira ma l'accord la date de janvier 2009 donc o de kama mun an ye mɔgɔw jalonné à partir de 2009 ka na mun ye 2010 11 12 k'u jalonné ka taa o Segal ko bon ne bɛ jama ka ci de la ne tɛ se ka accepter ten n bɛ taa fɔ an ka base ye n'u sɔnna 2009 ma an b'o ta erreur mun dar'o kan Segal nana k'a fɔ ko on s'en tient aux propositions et aux travaux effectués par les experts ou direction nationale de travail mɔgɔ parce que olu de ye baara yɔrɔ minnu bɛ Mali baarakɛla ka ko gɛlɛyaw bɛɛ ɲɛnabɔ ko an sɔnna n'a ye an syndicat sɔnna n'a ye u ye baara mun kɛ jamana yɛrɛ gɛlɛya n'a lahalaya kama transport mɔgɔw ko masa min ala ko kuma tɛ fɔ yan ko tɛ fɔ yan k'an ma sɔn o y'a sɔrɔ olu y'u ka PV u y'u ka rapport dilan ka ban k'a k'u sago ye syndicat ye amendement fɛn o fɛn kɛ o ma sɔn ka t'a la o ma sɔn ka t'a la donc o kɛlen u y'an ka fɛn ta k'a kɛ désaccord ye donc o désaccord ko kama an fana wulila an taara an ka préavis don sisan an y'an ka préavis don le 15 passé an bɛ taa grève la à partir du 30 31 et 3 voilà donc ni an ye a faamu o kɔrɔ aw b'a fɛ ka baara bila min kɛ an y'a ŋaniya min siri o bɛ daminɛ nin kalo in an bɛ marisi kalo min na a tile 30 ni kelen ani kalo kura avril tile fɔlɔ o tile fɔlɔ tile 3 bila baara bila ɛni diyara n ye mais sisan n'i nana anw ka kɛnɛ ka sariya bulon don ale bɛ an wajibiya an tɛ maa yɛrɛ lajɛ min bɛ jigin an kɔnɔ ɲininkali la min bɛ filɛlikɛbagaw nafa an bɛ o ɲininkaliw kɛ an yɛrɛ bɛ a ye kuma caman fana na an b'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ est ce que min ye péage ninnu ye u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la parce que an bolo wari mun bɛ ka don est ce que wari ninnu franchement an bɛ ka jɔyɔrɔ ye an b'an yɛrɛ ɲininkala kuma dɔw an ye min misali ta i bɛ bɔ yan nɔ k'i bɛ taa Badugu Joliba Samakɔ de la dɔrɔn sanni ka se douane direction générale ma péage dɔ bɛ yen o bɛ mun d'i ma ani min sɛbɛnnen bɛ tigɛ kan o tɛ kelen bon franchement ne ma se k'a faamu aw minnu ye syndicat ye hakili la aw ta dan man ka kɛ dɔrɔn aw fana ka hakɛw sɔrɔlen mais aw fana ka jange o fana bɛɛ la parce que jamana ka tɔnɔ bɛ nin bɛɛ la mun nana ni o fɛn ninnu ye bon m'i ka o ɲininkali faamu u bɛ mun d'i ma ani mun bɛ tigɛ ka kelen tɛ o i n'a fɔ jumɛn ta tigɛ dɔw bɛ d'i ma i b'a sɔrɔ kɛmɛ fila sɛbɛnnen don a kan mais waa d'i ma i bɛ 100 sara bon o sisan n bɛ mun fɔ lamɛnkɛjɛkulu ye par exemple an ka péage ninnu bɛ yen a bɛ nafa don parce que péage la anw bɛ terrain de kan deux volets de bɛ yen péage et paysage i m'a faamu péage bɛ yen i n'a fɔ e ye mun fɔ Samakoden péage de b'olu yɔrɔ la ne bɛ yɔrɔ min na masala péage bɛ yen paysage bɛ yen mais maintenant
péage nunu abe wari minnu sara a dabɔlen don dɔrɔn pour l'entretien du goudron o de kama a bɛ fɔ faire Mali fond d'entretien routier wari minnu bɛ fara fara ɲɔgɔn kan alhamdulilayi an ka baarayɔrɔ ninnu bɛ kasabi ladon a bɛ wari ladon a bɛ nafa se jamana ma a bɛ caman bɔ parce que je parle sous le contrôle de comment dirais-je de mes membres du bureau mois tɛmɛnen janvier mois tɛmɛnen na nous on a fait an ye recette mun kɛ a recette bɛ dɔɔni de b'a jɛ 500,000 la péage dɔrɔn pesage tɛ dɛ parce que pese fana jɔlen don ɲinɛ y'a san 1 ani dɔɔni ye a y'a m'o faamu mais peseli jɔlen don cogo di parce que an y'a ye waati la sensibilisation kɛra gouvernement yɛrɛ fɛ walasa an kana mobiliw fa ka dama tɛmɛ tout transport mobile ninnu k'a bɛ kɛ sababu ye k'an ka goudron tiɲɛ ko n'i bɛ tɛmɛ aw ka pesage da sɔrɔ ma peseli yɔrɔ na ko mobile poids ni fɛn bɛ dɔn o bɛ se ka jɔ cogo di ka sisan kelen kɔnɔ voilà bon comme an ye syndicat ye an ye baarakɛla ye an tɛ partie administration ye an tɛ département ministériel ye mais a bɛ ça date de novembre 2021 ministre yɛrɛ ye fɛn kɛ ko ka pese ninnu jɔ fɔlɔ bon an kɔni y'a mɛn de façon comme ça an yɛrɛ t'a dɔn a jɔra kun pese kɔni tɛ kɛ poste ninnu kɔnɔ ne bɛ Kulukoro de sisan depuis 2019 ne bɛ yen an ye pese jɔ 2021 novembre 2021 ministre ka instruction de don a jɔra sinon pese fana nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ni goudron ninnu dara maintenant pour que n'i bɔra jamana kɔ kan kana i kana boli ni surcharge parce que surcharge tɛ boli Sénégal sira kan a tɛ boli Ivoire sira kan a tɛ boli sous région Burkina ninnu bɛɛ sira kan mais Mali la a bɛ boli parce que pese tɛ pese jɔlen don parce que i y'a mɛn i b'a fɔ ko mɔgɔ kana yɛlɛ ni surcharge ye a ka sɔrɔ minɛn de b'i bolo mun b'a contrôler a tun bɛ kɛ depuis a création 2006 mais a jɔlen don nin waati in na mais ministre de bɛ se k'o jaabi o jaabi tɛ ne bolo an y'a baarakɛlaw de an kɔni tɛ k'a kɛ bilen fɔlɔ. A faamuna hakilima de bɛ k'an lamɛn o kɔfɛ sisan ni an nana nin kɔnɔna na kalo kelen kɔnɔ presque vraiment jɛ 500,000 la aw y'o ladɔn mais aw sara ko bɛ se ka gɛlɛya nin cogo ninnu fana bɛɛ la cogo di k'a fɔ ko jamana fana tɛ fɛɛrɛ kɛ k'aw bila hakɛ dɔ fana kɔnɔ an dabali kɔni banna. Awa e de bɛ kɛ sababu ye monsieur Suntura i n'i ka plateau ani Serifula ka an dɛmɛ ka an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ sinon an ye baara in daminɛ 2006 an yɛrɛ ka direction mɔgɔw olu bɛ avancer san fila o san fila prime baw b'u bolo indemnité baw b'u bolo sara babaw de b'u bolo comme an bɛ fɛn de kan je suis quand même responsable des syndicats n tɛ se ka mɔgɔ ka sara da fɔ sinon olu ka duguma planton terrain kan hali o kadiri sɔrɔ u t'o sɔrɔ parce que an fana ka chef ye an ka chef d'équipe de mais olu ka duguma fɛn administration na an ka chef d'équipe ninnu t'o sɔrɔ donc an kɔni an b'a fɔ ko an jatelen tɛ tuma dɔw la an b'a yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ an ye maliden ye parce que an ka poste ninnu filɛ a bɛ kungo kɔnɔna la n'an bɛ taa n'an yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye ji minnu bɛ yen nɔ ni pompe tɛ yɔrɔ min na i yɛrɛ de b'i ka ji san ka yɛlɛ ou bien i bɛ mobilitigiw deli u bɛ ɲɛ ma ka 20 litres fa d'i ma dumuni fana a bɛ déplacer de an bɛ kungo kɔnɔna de la ka na dugu ni dugu ka na an ka baara yɔrɔ ninnu filɛ nin hali ni barrière y'i sentigɛ ou bien ni fɛn y'i sentigɛ ou bien ni sa y'i sɔrɔ k'i kin boîte à pharmacie tɛ foyi tɛ yen vraiment an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o ni a insécurité ko da yɛrɛ tɛ se ka mago la yelen tɛ poste la mɔgɔ bɛ baara kɛ n'u ka téléphone ni fɛnw de ye c'est à dire an kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ baara ka d'an ye an tɛ se ka baara bila ka taa an sigi so mais an ka baara yɔrɔ mɔgɔ ninnu kɔni bɛ ka ko mun k'an na a tɛ baara kanu don mɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ baara kanu don na. sisan monsieur Semega o yɔrɔnin na an bɛ tomi sigi o kan e ko direction mɔgɔw o ni aw mais ne bolo aw bɛɛ lajɛlen bɛ jate an minnu t'a dɔn an bɛ aw bɛɛ jate autorité routière baarakɛlaw ye an t'a dɔn ninnu danfaraw bɛ se ka don aw fana ni ɲɔgɔn cɛ baara taabolo la cogo jumɛn na. bon o dun kɛra. danfara jumɛn bɛ aw ni direction cɛ o la pour que an k'a dɔn parce que an kɔni bɛ ye anw bɛ mɔgɔ min dɔn o ye aw ye an bɛ se a b'a fɔ ko nin wari in bɛ sara kɛlɛ yɛrɛ t'a la 100 bɛ sara nin yɔrɔ la 200 bɛ sara an b'o di an segintɔ an bɛ tila k'o di. n'a fɔra ko nin gɛlɛyaw b'a la an dabali b'a la danfara jumɛn b'a ni direction cɛ anw t'a dɔn franchement. bon tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ monsieur Suntura danfaraba b'a an ni direction mɔgɔw cɛ komi n y'a f'i ye cogo min na danfara b'an cɛ en terme de salaire danfara b'an cɛ en terme de traitement prime ninnu ni formation ninnu ni fɛnw danfara direction mɔgɔw bɛ nin bénéficier. voilà sisan an b'a fɛ ka direction ko min kalama parce que an bɛ minnu ye k'o ye péage baarakɛlaw ye o ye aw ye mais o direction in o bɛ baara jumɛn kɛ min ni aw fana ta tɛ kelen. direction bɛ Amdalaye Aseyi la ex autorité routière u y'a yɛlɛma sisan
k'a kɛ faire Mali ye donc olu bɛ yen an ka tickets bɛ b'olu de fɛ yen c'est à dire an ka partie administration de don an kɔni bɛ terrain kan olu de bɛ baara directif d'aw ma i m'a faamu olu bɛ comme administration olu bɛ administration ka baara kɛ donc baara wɛrɛw fana b'u bolo parce que ni fɛn jateminɛ péage jateminɛ an ka péage bɛ yen nɔ fondateur sécurité jateminɛ revenu wɛrɛw fana bɛ yen nɔ mun ye revenu pétrolier parce que n'i y'a jateminɛ péage bɛ créer waati min na Mali citerne fɛn o fɛn bɛ don Mali la n'i y'a jateminɛ chaque litre 15 francs bɛ tigɛ ka na an ka baarayɔrɔ la o y'an ka fond dɔ ye bon sous IBK on a amené ça chaque litre 35 francs bɛ na an ka baarayɔrɔ la bon an ka administration b'o gérer ani péage ani fɛnw c'est-à-dire que olu de c'est eux qui sont l'organe de gestion bon nous on est en mission sur le terrain mais n'i y'a jateminɛ catégorie minnu b'olu la n'i y'a jateminɛ n'i ye diplôme kunda ta k'a jate diplôme b'u bolo o ɲɔgɔnna kelenw de b'an bolo d'ailleurs même an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka diplôme bɛ a direction mɔgɔw t'a ɲɛ mais u tun y'u yɛrɛ bila accord d'établissement kɔnɔ u ma anw bila a kɔnɔ o de ye kɛlɛ yɛrɛ wulila o de senfɛ su bandaw n'a ye mankan kɛ k'a fɔ ko ninnu kɛlen don ka anw to an nɔ la u bannen don k'an avancer en grade en échelon en chaleur an t'a kun dɔn an filɛ n'o de mankan na depuis an donna baara la fo sisan an b'o de mankan na an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la mun de kama u kɛlen don ka danfara don u ni anw ni ɲɔgɔn cɛ n'u t'an avancer to min sigilen bɛ yen an yɛrɛ t'a dɔn n'an ka kɛlɛ yɛrɛ kun de y'o ye. Monsieur Semega. Oui. Halisa ka to ni hukumu kɔnɔna na an b'a fɛ ka min dɔn o de ye direction ni aw ne bolo ne ka faamuyali la o de ye maa min bɛ terrain kan i b'a sɔrɔ o risque de b'o ka baara la an minnu bɛ yen i da sera a ma jɛmukan daminɛ na ko maa 10 o de bɔnna n'a nin na mais o bɔnna nin na ye saya nacogo ka ca mais est-ce que kɛlɛ de kɛra sababu bien bamaganciw de ser'u ma walima a kɛra cogo jumɛn na n'i y'a jateminɛ a mɔgɔ 10 in bɛɛ fagara u ka poste la furadima ka t'u sigilen sɔrɔ u ka baarayɔrɔ la dɔrɔn a daminɛna u y'a daminɛ mɔgɔ faga in daminɛna Sanakɔrɔba de fɔlɔ i yɛrɛ hakili b'a la Sanakɔrɔba en 2016 u ye mɔgɔ 3 faga yen Jema u ye mɔgɔ 2 faga yen u ye Zangaso fana u ye mɔgɔ 2 faga yen san de ta kɛra laban ye Abdramane Diallo ale yɛrɛ na baarayɔrɔ la 7 heures a y'a ka tigɛ fɔlɔ feere mobili ma dɔrɔn jasisige donna a nɔfɛ so kɔnɔ a ye fɛn cogo cogo a ma sɔn a bolila ka bɔ dɔrɔn a ye kisɛ ci a la k'a faga donc ni mɔgɔ bɛɛ sara minnu sara mort naturel la olu fana bɛ yen bon kita fana kɔsa in na an balimakɛ dɔ fana bɛ Bala Sisoko u taara olu sɔrɔ fɛn na poste la u ye kita poste attaqué u ye bal halisa ale sigilen bɛ so u ye bal k'a sen na k'a sen bɛ kɛ bali ye a ye joli ta k'a mumu a yɛrɛ la pour que jadisi ninnu k'a dɔn k'a sara quoi u nana la ko ye k'a sara an ka taa a sara an ka taa u taara k'a to u m'ale faga bilen ani biladen fana ta mun kɛra bal kɛr'o la u taara n'o ye fo Tunisie ka na mais a tun kan ka segin ka taa siɲɛ 2 na pour que ka taga nɛgɛ b'o kɔni sen na hali sini nɛgɛ ma bɔ a sen na kan ka segin ka taa Tunisie faire Mali mɔgɔw ma taa n'a ye ka taa furakɛ a sigilen bɛ so yen donc ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn kungo kɔnɔna baara ni sécurité ko in bɛ cogo min na bi an yɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw de b'anw hinɛ minɛ an ka baarayɔrɔ mɔgɔw t'an hinɛ minɛ an dun ye service de recette de n'i y'a jateminɛ service de recette bɛɛ ni bonya ka kan douane mɔgɔw filɛ nin ye impôt mɔgɔw filɛ trésor ni budget mɔgɔw filɛ nin ye tout le monde sait que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u bonyanen don olu lafiya nɔfɛ mais anw kɛlen de an ka direction faire Mali mɔgɔw bolo de kɔnɔ tɛ wara tɛ ye donc gɛlɛya b'an kan ka sɔrɔ a wari sɔrɔ yɔrɔ dun n'an ye jateminɛ kɛ i ka ɲɛfɔli ninnu na an bɛ a dɔn k'a fɔ an minnu bɛ yen wari fɛn o fɛn bɛ na direction na a bɛ minɛ aw de ka yɔrɔ la a bɛ minɛ anw de ka yɔrɔ la anw de bɛ wari ninnu bɛɛ minɛ terrain kan ka na an de bɛ péage wari minɛ an de bɛ peser wari minɛ an bɛ taa n'a ye an de b'a wariw bɛɛ ɲini ka na an yɛrɛ fana kun ye a mɛn a bila an kunna tuma dɔ k'a fɔ ko aw ka baara in fana ko aw bɛ wariw tigɛ tigɛ a la ko péage mɔgɔ ninnu k'a bɛ wariw ta a b'a bila aw yɛrɛ kun ko taa fan tɛ to a dɔw la an b'o ŋunuŋunukan minnu mɛn e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o la bi bon n bɛ mun fɔ dɔrɔn jamanadenw ma u ka an lamɛn problème ye mun ye mɔgɔw fɛn o fɛn bɛ baara kɛ service de recette ninnu na déjà que n'i bɛ si tu es en contact direct avec l'argent mɔgɔw bi fɛn bɛɛ ta k'i sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ hali mun tɛ i jogo ye sinon anw jɔlen don an kolo la an bɛ baara kɛ an bɛ wari ladon jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ wari nafa sɔrɔ a la sinon mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ service de recette la a bɛɛ bɛ ten de à l'impôt
douane trésor budget mɔgɔ b'u u bisigi ni fɛn dɔw ye mais n'i ye anw yɛrɛ ka kow ye ni i b'a dɔn k'a fɔ anw ta ye gɛlɛya ye parce que ni gɛlɛya tun t'an kan an yɛrɛ tɛ wuli ka se nin degré ma donc an tɛ minnu b'a fɔ an tɛ jigin u la mais je pense que an kɛlen ka commencer ka ɲɛfɔliw kɛ mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la donc n bɛ se ka o mɔgɔw jaabi n'o kuma de a diyara n ye monsieur Semega anw ka sariya bulon a bɛ yan maliyɛn bɛɛ ta de don maa o maa i sera an ma an bɛ se ka mun k'a la k'i bisimila a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o dɔrɔn de ye aw mago bɛ hakɛ la wa a bɛ k'a ɲini sariya fana kɔnɔ préavis kun de y'o ye an bɛ minnu dɔn sariya dɔnbagaw bɛ minnu lakale aw ɲɛna o la bi n'a fɔra ko e ka laɲini kɛ jamana faamaw fɛ walasa aw bɛ laɲini mun nɔfɛ a ka se ka bila o kɔnɔna na e bɛ welelu jumɛn lase alors monsieur Suntura an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Serifila baarakɛla bɛɛ fo k'an ka karamɔgɔ fo ka Mali bɛɛ fo anw ka nin baarabila in an degunnen de don n'an bɛ ka wuli ka taa an ka hakɛ nu ɲini parce que hari n ka intervention caman na plateau la an b'a fɔ président y'a fɔ cogo min a b'o cogo yɛrɛ de la les désordres ça n'arrange personne lafiya de ka di bɛɛ ye i ka baara parce que ni désordre installé la jamana kɔnɔ anw de ka postes bɛ fɔ kɔfɛ yɔrɔw la mugu bɛ taa ci an de la an de b'a gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ an ka administration mɔgɔw dalen bɛ so raison pour laquelle an ka directrice madame Kamara Mariam Kasoge an ka ministre des transports Madina gouvernement baarakɛla bɛ Shogel ani président yɛrɛ an b'a fɔ anw ka ko in ni bonne foi b'a la a ma se anw ka taa grève la a ko bɛ se ka dilan k'a sɔrɔ foyi tɛ an ka incidence a tɛ foyi bɔ an bɛ wari mun na don jamana kɔnɔ an b'a dɔn an ka incidence tɛ hari 4 milliards bɔ an ka juru min b'o la ka fɛn a tɛ hari o bɔ donc ni bonne foi bɛ an ka ko la a t'a kun bɔ an ka taa grève la parce que an yɛrɛ b'a dɔn grève an t'o waati la sisan mais bamananw b'a mun fana fɔ o ye tiɲɛ de à l'impossible n ka tubabuw bɛ mun fɔ à l'impossible nul n'est tenu depuis 2021 an bɛ k'an ka hakɛ ɲini an bɛ ka munumunu an bɛ ka munumunu an bɛ ka munumunu awa ni an fana ma a ye se ka ko kɛ mun b'a jira k'a fɔ ko an fana bɛ yan nɔ base de b'an kɔ dɛ ne mun filɛ sigilen tele la ne tɛ mɔgɔ kɛmɛ yirika de bɛ anw kɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ PSU bɛ yen nɔ u bɛ location na location wari bɛ yɛlɛ u la f'u ka du kɔnɔ mɔgɔw b'u ɲini k'u gɛn sara man ɲi wayi an dun ma bila kɔnɔ ko million an filɛ k'a f'i ɲɛna sara man ɲi walahi PSU bɛ yen nɔ kalo 3 kalo 4 kalo 5 bɛ fo dɔw b'u gɛn ka bɔ fɛn na PSU bɛ yen nɔ kalo mana se hakɛ dɔ la u tɛ se ka u ka nasɔngɔ bɔ bon n'a fɔra e bolo bɛ wari la anw bɛ million de ladon million yirika bon e ka hakɛ yɛrɛ bɛ yen hakɛ min b'i tɔgɔ la mɔgɔ dɔw b'a yen nɔ olu b'o ta k'o dun k'e bolo lasɔn bon i bɛ wuli k'i b'o o kuma kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ mun bɛ a fɔ ko vraiment ka tiɲɛ fɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ a b'an jigi misɛnya quoi o de kan an bɛ wele kan di jamana ɲɛmɔgɔw ma vraiment u k'u kɔfilɛ anw na u ka anw ka ko in ɲɛnabɔ yani an ka grève cɛ le 30 le 31 et le 1er avril a diyara n ye an bɛ fo an ka waati banna an bolo an b'a fɔ ko i Semega sariya bulon lajɛbagaw aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin walewalali ninnu na u fɔra bamanankan na anw ka kɛnɛ ani bɛɛ jɛn de don ninnu a da sera min ma anw kɔni bɛɛ o seere ye an fɛn o fɛn bɛ bɔ Bamakɔ da fɛ taa ka segin la i bɛ musaka sara n'a fɔra ko o cakɛdaw fana ka baara taabolow ye nin ye gɛlɛya bɛ a kɔnɔna na anw tɛ y'a ka kiiri tigɛ anw bɛ y'a k'u ka kumakan lase hakilimaw bɛ k'anw lamɛn a ka se ka dɔn k'a faamu nin cogo in na minisiri an b'a fɔ madame Danbele Madina Sisoko cɛsiriw bɛ ka kɛ mais an b'a ɲini a fana fɛ nin n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen wulikajɔw ka kɛ maaw ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na n'o kɛra nalima la k'a fɔ an hakili bɛ lafiya min na o tɔ bɛ sɔn ka sabati madame le ministre an ka ci sera a ma lettre an y'a sɛbɛn fɔ siɲɛ 2 k'a caman a kana nin kɛnɛ in kan min ye ministiriso jɔyɔrɔ ye an ka se ka caman dɔn o la o don ni bi cɛ san kelen kɔ ministiri ma se kɛnɛ kan a ma maa ci anw ma an ye laɲini camanw kɛ min ye hali carte grise ko baaraw ye a ka dɔn sariya minnu bɛ a la olu ka se ka dɔn hali nin nɔ in na an ma jaabi fana sɔrɔ o la anw bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ n'a dabolo don an bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la kuma caman na an bɛ sɛbɛnni kɛ k'o ci u ma jamana a bɛ jɔ tileliya ni ladiriya kan an bɛ Mali kura de kɔnɔna na o Mali kura laɲini an b'a ɲini jamana faamaw fɛ u k'u hakili kɛ
ni misamani ninnu na maa tɔɲɔlenw u ka bila u ka kɛ kɔnɔ jamana fɛ caman kɛra la nin ta nalima la k'a fɔ don nataw la wulikajɔw na kɛ o bɛ bila an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usumani Marani Hayidara ka laɲiniw kɔnɔna na tɔɲɔli a man ɲi jamana ma hakilina a kun sigira nin ka bi baara bila kalo in a tile 31 ka se kalo kura tile fɔlɔ ma an bɛ dugawu don halisa cɛfɔ ni kanbɛn o ka sɔrɔ o ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye an ka lafiya sɔrɔ o kɔnɔna na an ka maa welelen Monsieur Soumaïla Semiga secrétaire aux affaires sociales section syndicale ne a affilié don Centre démocratique du Mali la n'an ko ma ko CDTM u b'o jɛkulu de kɔnɔna na ne b'a fɔ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila kan su ni tile ne mago bɛ aw bolo an bɛ se ka mun kɛ a la n'a ni an ka jɛmukan bɛ taa an bɛ o kɛ ale bɛ aw ka nin bolo kan WhatsApp numéro ne b'a fɔ la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.